Siran jɔnw ɲɛ takhwiifan komi i n'a fɔ aw siran cogo أنفسكم a yɛrɛ ko n'a i hɔrɔn ɲɔgɔn ɲɛ ni hɔrɔn ye sojɔ de bila n'i bɛ dɔ ta wajibi don a fana bɛ dɔ ta a bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ parce que i ka jɔn b'i ka wari la siran t'o la u tɛ siran ɲɛ ni wari cogo min ka di ni jɔn ka bɛ jama dɔ i b'a yɛrɛ feere kɔrɔ ka wari fara a kan نفصل الآيات anw bɛ kabako walawala لقوم maaw ye يعقلون maa minnu bɛ hakili sɔrɔ كذلك nin cogo in de la بل o kuma bila تبع الذين maaw ye nɔminɛni kɛ ظلموا maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ u آواءهم y'u ni dungɔ nɔ minɛ min n'a ma kɛ ni dɔnniya ye فمن jɛn don يهدي man من n'i bɛ se ka maa kana a ala ye maa min lafili jɛ bɛ se k'o kana وما من ناصرين aw wuli dɛmɛbaga la lahum kafiru ye فأقم وجهك ya Muhammadu e k'i ɲɛsin ka للدين taa diinɛ ma حنيفا ala kaw n'i kɛra jɛngɛnbaga ye ka taa diinɛ in ma فطرة الله nin de ye ala ka dacogo ye الذي diinɛ diinɛ min فطر الناس Allahu taala ye maaw da alayha diinɛ min kan n'o de ye silamɛya diinɛ ye لا تبديل mafalenbaga tɛ ala ka da fɛn dalen ye n'o ye ala ka diinɛ ye ذلك zalika silamɛya diinɛ min filɛ الدين ale de ye diinɛ ye alqayyim min ye diinɛ tilennen ye ولكن أكثر الناس parce que kafiri sɔn caman bɛ yen لا olu يعلمون t'a dɔn ko Allahu taala ye kelen ye منيبين ala k'aw n'aw ka kɛ seginbaga ye إليه ka taa ala kelen pe ma a واتقوه ka siran ala ɲɛ وأقيموا a ka seli jɔ الصلاة wala takunu aw silamɛw kana kɛ Minal mushrikina filankafow dɔ ye من الذين maa bɛ maaw de ma فرقوا maa دينهم minnu y'u ka diinɛ fara fara كانوا n'u yɛrɛ kɛra siya'an jamakulu fara faralen ye كل حزب jamakulu o jamakulu بما farihun fɛn nisɔndiyalen bɛ bima ni fɛn ye لديهم fɛn min b'u yɔrɔ seyidina mɔgɔw kalankɛlaw yɔrɔ la sigiyɔrɔ la ah n'a gɔli tɛ kɔrɔ ye sa Allahu akbar وإذا tuma min مس masa duuru ni tɔɔrɔ ye masa ni ɲɔgɔnya kɛ الناس man kafiriw la إذا فريق da'u rabbahum u b'u ma wele munibina u bɛ kɛ seginbaaw ye إليه ka taa ala kelen pe ma ثم o tɛmɛnen kɔ إذا tuma min azabahum nana la u la nɛnɛ رحمة hinɛ la minnu ka bɔ ale ala yɔrɔ إذا فريق i ye jamakulu sɔrɔ minnu kabini olu la يشركون olu ye filankafoya kɛ rabbihim n'u ma ye u ليكفروا bɛ se u ka kafiriya بما ni fɛn ye آتيناهم aw masa ye nɛɛma min d'u ma aw فتمتعوا kafiriw k'aw yɛrɛ daamu fasawfa wajibi don ta'lamuna ka yɛrɛ daamu in kɔlaba bɛn'o dɔn أم o kuma bila أنزلنا سلطانا yala anw masa ye dalilu de jigin wa عليهم m'an kafiriw ka jobato la يتك- wa huwa فهو o dalilu yatakallamu o bɛ ka kuma bima ni fɛn ye كانوا kafiriw kɛra yushrikuna u bɛ filankafoya kɛ به ni fɛn min yɛrɛ kitabu de jiginna ma n'o b'a f'u ye wa وإذا tumana min أذقنا الناس n'anw masa ye adamaden kafiri la nɛnɛ رحمة hinɛ na u فرحوا bɛ nisɔndiya biha ni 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 hinɛ ye ni dantɛmɛ ka nisɔndiya ye وإن تصيبهم سيئة ni gɛlɛya ni juguman nan'u sɔrɔ بما ni fɛn sababu ye قدمت أيديهم yɛrɛ bolo ye jurumu minnu kana ka bila u yɛrɛ ye إذا i هم ye olu sɔrɔ yaqnatuna u b'u jigilatigɛ ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ولم يروا yala kafiriw ma se k'a dɔn wa أن الله k'a fɔ ala يبسط الرزق ale de bɛ garisɛgɛ foni لمن maa ye ni يشاء maa min y'a diya a ويقدر bɛ garisɛgɛ kɔrɔ maa ma ni maa min y'a diya إن الآيات i y'a dɔn kabako caman bɛ fi dhalika garisɛgɛ foni cogo la لقوم kabako b'a la maaw ye yu'minuna maa minnu bɛ limaniya فاتي ذا القربى aa e ka sɔnni kɛ ذا القربى i balima surun minnu bɛ yen u sɔn حقه n'u ka hakɛ min b'i fɛ balima surun ka hakɛ min b'i fɛ n'i y'a ye kɔngɔ la i k'a la dumuni n'i y'a fɛrɛ to i ka fini i k'a fɛrɛ a bɔ n'i y'a ye kamanagan kɔnɔ i k'a dɛmɛ o min filɛ o kɛ والمسكين misikinɛdenw sɔn وابن i السبيل ka i ka geribuw sɔn ذلك ka ka balima i balima surunw sɔn ka misikinɛdenw sɔn ka geribuw sɔn خير o de hɛrɛlen bɛ lilladina maaw ye يريدون na وجه wajhu Allah maa minnu bɛ ala jaati laɲini n'u ka baaraw ye وأولئك maa minnu bɛ misikinɛdenw ni balima surunw ka sinji tugu ani bɛ geribuw sɔn olu jamakulu هم olu tigitigi المسلمون olu de ye maa kisilenw ye ala m'an fara olu kan وما o ma fɛn min آتيتم n'a a y'o di mɔgɔw ma من ربا kabini riba nafolo la mɔgɔ ta ka se ka letoribo لتربوا mɔgɔ ta ka se ka nafolo caman sɔrɔ في أموال الناس maaw ka nafolo kɔnɔ فلا يوفوا ولا يربو نفلو سنة السنية عند الله الله تعالى يرى وما فمي آتيتم نا يودي من زكاة كمن جغاني سرق الله تريدون وجه الله لا على جاتي لنيني فأولئك أوجما كلهم ولو تكتري المضعفون ما منهم بارك لهم براجي بجيني يولي الله كما نقوم مساء الذي مساء خلقكم على ديودا ثم وتبنمو خلقكم اللي يو غرزغه ثم وتبنمو اللي بنو فغا ثم وتبنمو يحييكم أو سالكو اللي بنو ينميا هل من شركائكم من يلا ما باو كجيون بلولا يفعل نو بسيغا باركه من ذلكم نفلك من فوي الناس من شيء كمني فن ما بين مسبو كوا سبحانه لو كسني أبا الله تعالى وتعالى على سكر ترى أما أبا فما يشركون كافر وبفهم بلغ بياما دار الفساد كيني بغنا في الأرض دوكلوكا والبر في البر جريكا والبحر كيني بنا بجو كيني بغنا بجو كونو بما يا رب انا كسرانو بما نفني كسبت أيدي الناس ما هو بولو يبارا على كوتا من بارا تشودي كيني بجو جا ليذيقهم ما هو بولو يبارا من جودي كيني جا كذا كرتو ما هو بولو يبارا من جودي كيني كا دوكلو ntanya nyola ما هو بولو يبارا جو من جودي كم يدي بفقا ما هو كبارو ما هو على كوتا كودي كم كرو سو بفقا هذا ما دم من نكلي يرو يرو هذا ما دم كبارا جو كرا سو بيه كودي كري على نني كنونجة ليذيقهم مقصد ما دون لنني بعد الذي $10 عملوا يبارا جو منجا لعلهم بكرم لرك كرم لبجيكا كوكا سمرم بو كا نين يروي على كتاك يروي سيزا ندوني كونو بنا دو بدو دو جاو دو بنا دو مفتي منو njɔlen bɛ batonbaw don o bato minnu bɛ yen u b'u jɔ k'a kɛ hôtel ye mɔgɔw ye a bɛ taa dumuni kɛ a bɛ taa ala fasa ye ɔ o bɛ ka boli ji min kan n'o ji ma ban o tuma ala ka masaya tɛ tiɲɛ ye dɛ ala ka masaya ye tiɲɛ ye dɛ Allahu akbar لعلهم an ye nin kɛ mun kosɔn adamadenw يرجعون o na segin ka bɔ u ka baara jugu kɛli ma ya Muhammadu a fɔ ma kafiriw ye سيروا أو كتاما في الأرض دوكلوكا فانظروا أغفلالك كيف تقومي كان عاقبة الذين موقع كل بانجرمية من قبل ككون كان أكثرهم فلو كافر سجمانجرا مشركين فلانقفوية فأتم وجهك الدين يشين للدين كذا الدين ما القيم الدين تلنية من قبل أن ككون يأتي يوم دون لي لا مرد لا مرد لسجن مغتة له دون منا ده إن الله كبر الله إنه يرجع مدنيا يومئذ القيامة مدون يصدقون يوم بفرق يوم بفرق أبو نيوانا جوكنا من يومئذ يصدر الناس أشتاتا أن يصدقون بيتله يومئذ يصدقون من الله أكبر من مغني كفر ني كافر القيامة دون فعليه كفره يا كافر يجدون بيكلي يورن دكا ومن مغني عمل ني بارك صالحا بارك منا فيمعدون قلت بقى مثلا نوم فنزين لأنفسهم قبلوا يرقوني يجزي الذين يا مادون مثلا نوم لا بنقبلوا يرقوني يجزي الذين على جوم فرق أبو يوم أنا جو كنا كم مسا كم مسرا آمنوا ما منو اللي ماني يرى وعملوا بارك الصالحات من فضله يا مسرا كم سبحان إنه يكادو كوني لا يحب الكافرين هذا كافروا كرنده ومن آياته ولا لك كم كم أن يرسل الرياح ودي على بفيوتشي مبشرات وكذا كجو نسجني سنجي وليذيقكم إيه تكلم يا نما إيه وقت تكلم لهم سامي أفهم ni fiɲɛ dɔ bɛ ka don funteni b'a kɔrɔ aa hakɛ ŋa ko kamana don ko fiɲɛ bɛ ka don an kɔrɔ ma bɛ dolo don sa an kɔrɔ ma jɔ a tun bɛ dolo don kojugu don la i kan dɔ tigɛ a y'a sɔrɔ ne bɛ yen Bazɔ bɛ yen Sadi bɛ yen Sadi Keyita a y'a sɔrɔ anw bɛ yan ni n fa Segu an gurupuba bɛ yen o waati a y'i kan dɔ I nana ye a ko k'ale mun da ko mani ni yan den den nana ye a ko kalanden su dɔ ko taa n ka foro da taamana baso nana ci wala baso na o ba téléphone na ke ngange no alla na baso eh barole gay abe bolo hato yongolo do o ba ara o ma téléphone be ni ala che ha téléphone be yele o do kalenu tilida ka dani ke tamana folo jalana la ilaha illallah tile bin ma surunyane ni sanfin y'i da ta fɔ tan sanfini n'i ye ŋunajɛ fa da o la ni diɲɛ masiri dɔ ye sa k'a da ye ta fɔ tan danni sanji a y'a naati badigɛ badigɛ bɛ tuba kɔnɔ k'a bɛɛ fa nturi ye kasi daminɛ su fɛ a y'a sɔrɔ min dara tile saba kun na bɛɛ falen na dugu jɛra u taara tɔ da sanji nalen dɛ mɔgɔ tɔw bɔra bɔn sanji mɛ o fiɲɛ ninnu bɛ ala bolo ala jɔnw b'a dɔn aa sisan kɛ man kaba nan lo ko fiɲɛ bɛ ka don han fiɲɛ bɛ ka don o b'a sɔrɔ funteni b'a kɔrɔ a bɛ ka don a bɛ citira ka taa funteni b'a kɔrɔ ni su bɛna ye ko la sabula i b'i to ka yɔrɔ jan ka taa yɛrɛ min ye fɔlɔ a yɔrɔ ka jɛ i la a bɛ to ka bonya dɔɔni dɔɔni ka yɛlɛ a bɛ to ka bonya dɔɔni dɔɔni mɔgɔw b'a fɔ ko sanjeri ni sanfin de bɛ ɲɔgɔn fɛ han komi ale tɛ maa su a tɛ maa tɔɲɔ o ma rabbuka bi dhallamin lil abid san bɛ fin ni san finna a bɛ kulu fɔlɔ bɔn e hakilintan min bɛ yen n'i ka minɛn bɛ kɛnɛ kan a la dun a bɛ kulu e hakilintan n'i ka t'i ka minɛn bɔ yen nɔ n'i ban ni sanji nana o minɛn dalen kan ko ala ye n tɔɲɔ ayi ala tɛ maa si tɔɲɔ Allahu akbar waliyudhiqakum ala bɛ fiɲɛ in ci musa ka aw la nɛnɛ rahmatihi kabini a ka hinɛ na n'o ye sanji de nɔgɔya ye walitajri alfulka ala bɛ fulka ala bɛ fiɲɛ ci musa ka kurun bori bi amrihi n'Alahu taala ka yamaru kan n'a ka laɲini ye walitabtagu ala ye fiɲɛ in ci musa aw ka ɲinini kɛ min fadlihi kabini a ka fisamantiya la a bɛ kurun minɛ ka don baji kɔnɔ fiɲɛ bɛ ci fiɲɛ bɛ taa n'aw ye dɔɔni dɔɔni wala'allakum a dɔrɔ aw tashkuruna aw na se ka nin nɛɛma ninnu barika da Alahu taala ye walaqad arsalna rusulan wallahi anw masa ye kira caman ci min qablika ka kɛ Muhamadu ye ila qaumihi an y'u ci ka t'u ka mantonw ma ja'u kira ninnu nan'u ka mantonw ma bilbayyinati ni dalilu jɛlenw ye fantaqamna mantonw ye kiraw nkalontigiya fantaqamna anw masa ye tajuru sarabɔ kɛ min alladhina mawla ajramu maa minnu ye kiraw nkalontigiya an ye tajuru sarabɔ k'u la wa kana nasrul mu'minina mu'minun dɛmɛni kɛra wajibi ye alayna anw ala kan minnu dɛmɛni kɛra wajibi y'anw kan aw minnu bɛ ala kɛrɛfɛ walahi a ye wari labɛn ala b'a d'aw ma sani ka taa segu san wɛrɛ b'olu d'u ma a ka di ala ye a b'a nɔgɔya aw ye. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم الله الله كما نقول مساء الذي مساء يرسل الرياح الذي بفيوتشي فتثير fiɲɛ bɛ lamaga lamagali kɛ sahaban kabasen na fayabsutuhu n'a y'a lamaga a b'a sama fayabsutuhu ala bɛ kabasen fɛnsɛn fi samaa'i sankolo la kayfa cogo min yasha'u ni min y'a ja i mana ye se bɛ nisɔndiya ويجعله a bɛ kabasen kɛ كسفا tigɛ tigɛ ye فترى الودق ne kuma ye min fɛ i b'i to ka sanji ye يخرج sanji bɛ ka bɔ من خلاله kabasen ni ɲɔgɔn cɛ إذا tuma min أصاب tuma n'ala ye maa sɔrɔ ɲɔgɔn ya به ni sanji ye يشاء ni maa min y'a ja من عباده kabini a ka jɔnw na u y'olu sɔrɔ يستبشرون u bɛ nisɔndiya وإن o ye nin ka kɔn كانوا olu kun kɛra من قبل an من قبل أن ka kɔn yunazala sanji sanji in jiginni ye عليهم olu ka مثل min مبلسين qablihi من قبله ni qabli fila bɛ nin taakidi ye ka kuma gɛlɛya i bolo nka n bɛ ka fɔ sanji in de jiginni ye dɛ la mubilisi a y'a sɔrɔ bɛɛ jigila kɛlɛ min bɛ Alahu taala ka hinɛ la. ko ni san kelen na sisan wala o b'an ka foro bɛɛ ɲa fiɲɛ min ye cili daminɛ ne dalen t'a ni sanji bɛna dun a b'u to la ka na ni sanji o ka na sanji o tuma de ala b'a kɛ ten o tuma de jigira tigɛ wagati sanji bɛna e ka filɛli kɛ ka taa Alahu taala ka hinɛ nɔ ma n'o ye sanji ye cogo min y'o ye laarida n'a bɛ dugukolo ɲɛnamaya dugukolo jalen kɔ a salen kɔ inna zalika masa min sera ka dugukolo salen ɲɛnamaya lamuhyil mawta o de ye su ɲɛnamayabaga ye wa wala ala ye se masa ye n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan walayi a mana kɛ na anw masa kun ye fiɲɛ ci ɲɔw falenni kan n'u y'u ka ɲɔ ye ɲɔ sabisabiyara ladalu o na laban yakfuruna u bɛna kafiriya min b'a di ɲɔ sabisabiyalen kɔfɛ i k'a dɔn e Muhamadu e tɛ se ka su lamɛn wajuli kan na i tɛ se ka tulogere lamɛn wele kan na mana min ni tulogerew y'i kɔdi o de bɛ na ala kaw ni kɔdɔnbaaw ye ka taa e Muhamadu ma kɛ bihadilɔmu ye fiyewu kanama ye ka b'u ka filibagantɔya ma i tɛ se ka maa si lamɛn faamuya ni minɛni ka mɛnni na fo n'a kɛra maa de ye yomi maa min bɛ limaniya n'anw ma se ka kuranɛ ayaw ye olu musilimu olu kɛra yɛrɛkundibaa Alahu taala ka kɛlɛbanciya ma ayiwa Abudulayi ni Batarawerew Alahu kamanagan masa ale de ye masa ye a ye aw da ka bɔ lafulenya la lafulenya kɔfɛ quwwatan a nana sɛmɛ da aw ma denmisɛnya ka lafulenya tɛmɛnen kɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a nana lafulenya ye ka n'o d'aw ma min ba'di quwwatin sɛmɛ tɛmɛnen kɔfɛ a nana sijɛ ye k'o d'aw la. Allahu akbar. Ono bi yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Ala bɛ fɛn da. Ni fɛn min dali y'a jɛ kabini lafilenya ni fanga ni fanankɛya ni denmisɛnya la. Ala. Ale de ye dɔnni masa ye. Ko dugalen dɔnbaga don. Shayba wa shaybatan ni m'o dɔn bayadu shari laswadi i kunsigi min finnen bɛ dɛ n'o nana jɛya o de ye shayba ye kan'a ɲini k'i bɛ taa finan kɛ k'o fin kan'a ɲini k'i b'a fin n'i y'a fin i ye fu fin i y'a faamu jɛya bɛ daminɛ kunsigi jɛ bɛ daminɛ adamaden si san 43 san 43 a bɛ daminɛ o de la o kun ye fɔlɔ tɛ sisan ye o de ye kamalen walanya kamalen walanya cɛkɔrɔba walaniya san fɔlɔ y'o de ye san 43 o tuma dɔ bɛ bɔ si na jɛ bɛ caya san 50 tɛmɛnen kɔ san 50 tɛmɛnen kɔ jɛ bɛ to ka caya dɔɔni dɔɔni fo ka taa se 63 ma ni 63 sera jɛman bɛ caya o ye cɛkɔrɔbaya san daminɛ fɔlɔ ye n'o kɛra lafilenya bɛ don farikolo la ani hakili la farikolo bɛ lafu hakili bɛ lafu i bɛ to ka fɛn min ni hakili b'o la i bɛ to ka ɲinɛ o kɔ dɔɔni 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 i bɛ to ka ɲinɛ o kɔ dɔɔni dɔɔni fo ka taa se si laban ma. O hada an bɛ se ka nin min fɔ ka hakili lafu o bɛɛ fi ghayri ahli taqwa wa salahi maa minnu tɛ ala ɲɛsiranya dungew ye ni maa ɲumanw tɛ olu bɛ lafilenya bɛna hakili la kunkolo bɛ ci hakili bɛ lafu wa amma hum amma maa minnu bɛ siran ala ɲɛ n'u bɛ ɲuman kɛ n'u kuranɛ kalannen b'u fɛ fa yazidu aqluhum olu ka hakili bɛ jiidi li akhir umri fo ka t'u si laban tuma ma. Allahu akbar. E ka don ko suma alikiyama sanga bɛ don don min Ka filankafow b'i kale o don maa labisu k'olu ma foyi kɛ kaburu kɔnɔ fo n'a kɛra lɛri kelen dɔrɔn ye olu ma foyi kɛ diɲɛ kaburu bɛɛ kɔnɔ lɛri kelen kɔ ala ko cogo di kanu ma kafiriw kun kɛra o b'u yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ma kazalika nin cogo in de la n'o kɛra maaw b'a f'u ma o ye dɔɔnin di mumini minnu ma o b'a f'u ma ani limaniya dira minnu ma muminiw ni malikaw b'a f'u ma walayi aw sigira fi kitabillah ala ye min sɛbɛn u ye aw sigira o cɛrɔ fo ka taa se alikiyama ko nin don ma bi don min filɛ bi don ye alikiyama ko nin bi de ye alikiyama ko nin don ye a ye aw bana min o de ye bi ye nka aw kafiriw aw kun kɛra la ta'lamuna alikiyama don kɛda aw kun t'o dɔn a silamɛw nin bɛ kɛ don min la tanfa'u ma'aziratuhum maaw ka dusura fɔ tɛ nafa ɲɛ o ye maa minnu zalamu maa minnu yɛrɛ kun tɔɲɔ wala hum olu yɛrɛ ma kɛ yusta'tabuna n'u b'u jalaki ni k'u lasegin bon cɛ komi an bɛ hinɛ la nin ye a ye tɛgɛ da tulo kɔrɔ taa i kana a ɲɔgɔn tɛ kɛ o tɛ kɛ aa ka tubi ɲini k'i bila ka na o ka tubi di i kana diɲɛ rɔ o tɛ ولقد ضربنا والله أو مسائل بشلية مويه في هذا القرآن من قرآن كنو من كل ما انتلو انتلي يا كلينغ بشاد ما الدنيا أيوة بقى عدم دل كنو أيوة بقى كل كنو ولا إن جيتهم والله أمنا كني كنا نما كافرون يا محمد نكبكويكم ويمن يمين يوني فنوي نبي الله موسى بلنا بلون يوني نكنا لا والله لا يقولن الذين موك منها فوق ما منهم كافر يرى إن أنتم قاو سلامو ما كدوري فاو ينقلون قالوا دي على بدنا نرولك مود سكون دلا ما منهم دلا كل بانكيا دون كذلك نشوي لله يا محمد صبالي فاصبر إكمل من كلوبنغان الصبالي فاصبر إمسون من كلوبنغان نسيني بيبي صبالي نسيت مين أنت تقول صبالو أي أنت ما تقرأ أنت صبالي أبي سؤال ما بقول أنا بقول أتفهم مسؤولين أقول سمالي أفوت مسلم سبب مية أفوت سمالي كيش ولا جيت ولا إيه مثلا إيه كمالين سبية سمالي فاصبر إفهم دنيا سمالي إذا على إلا من تكابنا الناي كابو كيني سبلا ويجي نفر الله كراي سبلي على اللي متشيرو نسمينا كلمة فيه ولا يستخفنك الذين كانت موكي بويك سبلي كونو لا يؤمنون ما منون دغنيال دني سبلي كوي سورة الرحمن ما من ما سبلي شو بقى دو هم سيدي بسبلي دينغا نسيك سبلي دينغا ماما با في باس ما مسوب دبكالا الله أكبر نين بالله اللقمان كبو سورة ما قد فنا كره ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام آية فلاي وإما كاي أبلا جيلا آية بسبانين ناني بسورة إنغنو بسم الله آية كلام من الله تعالى تخبر كماي الرحمن نين من لبولن تجي الله تعالى الرحيم لا رين كرجلن تجي دو ألف لام ميم الله أعلم بمراده به ما بذلك به أنا بذلك أبيك ليه الله أكبر تلقى آية من فلان هي كتابك آية ودية من كيري بنمة قرآن كرا كنانية قرآن كرا هنا نمانغلاوية نمانغلاوية جنوية ما منو مسألة جولدي نمانغلاوية ما منو مجرى دودي نمانغلاوية أتكلموا بالآخرة لا الدنيا ولتكت يوقنون قدامنين بكو لا الدنيا ما منهم من قدومنا كنيه ولو بكنانغا كابو ما يرو Olu jamakulu olu tigɛtigɛ alimufilihun olu de maa kisilenw ye maa bɛ maaw la lahawal hadisi baro ka sugulali fɛn a tigilamaa b'o san mɔgɔ ka maaw lafili an sabilillah ka bɔ Ala ka siraba tilennen kan n'a ma kɛ ni dɔnniya ye a tigilamaa bɛ Ala ka siraba minɛ k'o kɛ yɛlɛbɔnnafɛn ye olu jamakulu laada b'olu ye muhinu min b'a kuma dɔgɔya i y'a faamuya wa idha tubana min n'o ye anw masa ka kuran aya kalan ale dangaden kan a b'i kɔ di mustakbiran ala ka ni yɛrɛ kunjɛbɔnyabaga ye komi a ma deli k'a mɛn fiyewu a bɛ komi kurukutu de sɔɔrilen bɛ a tulo dingɛ fila kɔnɔ e k'o tigilamaa ladɔnniya ni lazaba ye alimin lazaba bɛ maa dimi nin jiginna harsu ayiwa Nadr bin Harsi a jiginna ale de la ale bɛ taa hayira n'a kun taara yen a bɛ journaliw san n'a ye journaliw san a bɛ n'olu kalan mɔgɔw ye a b'a fɔ mɔgɔw ma ko ala kira bɛ ka adakaw ni samudakaw de ka kisa fɔ aw ye a ko ne bɛ ka ɔrɔmiw ni farisitaw de fɔ aw ye bi ale ta yɔrɔ ka jan ne ta ye sisan ko ye n'o kɛra mɔgɔw bɛ n'i sigi a nɛn ka di u b'a fɔ ee walayi karisa kɔni ee a bɛ fɛn dɔn koyi ɛ n ko dɔw tun bɛ yen journal a yɛrɛ tɛ journal dɔn dɛ a bɛ journal ta ka journal kalannaw wele ka n'i sigi a b'a ka kuranɛ kalan lɛri ma a t'a ka kuranɛ kalan ma sɔrɔ u ka journal kalan k'a kuma fɔ a ye dɔrɔn o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn san fɛn minnu bɛ adamadenw sugula ka bɔ ala bato ma n'i ye fɛn san fɛn min bɛ adamadenw sugula ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma yɛlɛkow la ani nkalonkow ani dɔnkiliw ani ŋɔniw ani arajow ani telew minnu bɛ ala bato wagati sɔrɔ mɔgɔw kan ka sɔrɔ u sigilen bɛ k'a lajɛ fɛn min fɔra nin tigi ma i b'o e yɛrɛ b'o la n'i ye tele san kibaruya dɔrɔn dili lamɛnni kosɔn o lamɛn i ko i k'a sɔgɔ i ka t'i ka bato n'i ka bato lɛri sera i ka taa i ye tele san wajulikɛlaw bɛ tafsir k'a ye u y'o ta a la k'i sigi k'a lajɛ o lamɛn n'a bɔr'o la dɔnkilida minnu dɔnkilidala minnu bɛ na karisa de tɛ kan ka di dɛ han ayiwa misiri ɲuman bɛ karisa la dɛ n bɛ dan o dɔrɔn ma a k'a tɔ faamuya i y'a faamuya n'o tɛ jangawoloki min kɛ n kan t'o ma. I fa ni fa bɛ tunga tunga ni i sigiyɔrɔ a bɛɛ ye kelen n'a bɛɛ ye diɲɛ kelen de a bɛɛ bɛ dugukolo kelen kan ni silamɛ kɔni don i bɛ saraka bɔ a ye ni silamɛ de tɛ sa i tɛ saraka bɔ a ye i y'a faamuya ɲɛnajɛ fɛn bɛɛ kiri b'o cogo la fɛn bɛ maa sugu la ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma o ka juguman ye wa o ye sobon ye o e ma fɛn fɔ o ye i b'a sɔrɔ sobon nege de b'e la anw t'o kuma kan an ko fɛn min bɛ mɔgɔw sugu la ka bɔ ala tɔgɔ fɔli de ma i y'a faamuya fɛn o fɛn bɛ adamaden sugu la ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma ala tɔgɔ bɛ fɔ lɛri min na n'i bɛ se k'a bila o lɛri la ka taa ala bato la i bɛ taa a bɛ fɛn minnu fana bɔ minnu bɛ bɛn sariya n'i b'olu lajɛ fɛn fɛn bɛ yen ɲuman ni juguman b'a la fɛn fɛn bɛ yen ɲuman ni juguman b'a la ɔ a bɛ ɲuman min bɔ i b'o lajɛ i t'a juguman fan lajɛ jurumu si t'i kan a bɛ bɛn n'o tɛ n'i b'a juguman fan lajɛ sisan ko n'a bɛ bali ala ko la a bɛ boli ka taa seli yɔrɔ yɛrɛ la dɔw bɛ yen sisan u tɛ taa misiri la ka taa seli ko i b'a sɔrɔ ko o bɛ épisode dɔ bɔ fitiri ni safo cɛ o épisode u b'u sigi k'u b'o lajɛ fɔlɔ parce que o ka di o silisiralama dɔw bolo u kɛlen bɛ k'o o tugu ɲɔgɔn na n'i y'u ɲininka u b'o bɛɛ ɲɛf'i ye u tɛ taa seli yɔrɔ la fiyewu olu de y'a haramuya yɔrɔw ye. Allahu akbar. Inna alladhina i k'a dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na lahum jannatu na'imi nɛɛma ka alijinɛ foro b'olu ye ala kaw n'o dominen don alijinɛ kɔnɔ ni ala ka layidu dilen ye a ka min ye tiɲɛ ye ala alazizu ale de ye arabul masaya ka masaya kɔnɔ a ka kiri bɛnnen n'o ka baara rɔ ala ye sankolo wolonfila da n'a ma kɛ ni tuloma ye n bɛ ka kuma aw minnu fɛ an ɲɛ b'a la aa ne ko k'an bamakɔ yan dɛ minnu taara ameriki ɲininka n'u tɛmɛntɔ tɛmɛna n tuloma na minnu taara sini walima japɔn na u ɲininka n'u tɛmɛna n tuloma na Allahu akbar n bɛ ala ka dacogo ye aw ka ne aw kafiriw ka ne yira ni ɲɔgɔn ya fɛn kelen fɛn min ni maaw y'o da min doni n'a ma kɛ ne la jow ye fɛn min da a y'o yira n na o kuma bila yɛrɛ kuntoɲɛnibagaw olu bɛ fili la fili min n'o bangenen bɛ walayi anw masa ye nabilayi seyidina lukumana sɔn dɔɔnin na ala ka ala hinɛ ala ka hinɛ ala ka mɛn ka saraka bɔ a ye walakad atayina lukumana walayi anw masa ye lukumana sɔn kodɔn na an ko a ma e ka barika da Alahu taala ye ala ye fɛn min d'i ma ka n'o ye dɔnni ye mɔgɔ min n'i ye barika da ala ye k'a fɔ dɔnni min dir'i ma innama i ka barika da nafa bɛɛ i yɛrɛ ko ne bari ala bɛna dɔ fara a kan ni dɔnni dir'i ma n'i y'a baara kɛ o de y'a barika da ye ala bɛ dɔ fara a kan man amila bima lam ya'lam han man amila bima alima man amila bima alima awrathahu Allah ilma ma lam ya'lam maa maa n'i ye dɔnni min dɔn n'i y'o baara kɛ i ma min dɔn fɔlɔ ala bɛn'o d'i ma tiɲɛ ye parce que i ka baara kɛ in de ye o de ye barikada ye ala ye Allahu akbar mɔgɔ min n'i kafiriya ala ka nɛɛmaw ma i k'a dɔn Allahu taala ani yɔn ala ye masa kaarilen ye hamidun tanu masa don a ka baaraw rɔ e ka wagati ko suma n ma ni lukumana ko a denkɛ ma a y'a sɔrɔ lukumana a bɛ ka den waaju a ko ya bunayi ya n den e kana filankafoya kɛ ni Alahu taala ye i k'a dɔn filankafoya filankafoya ye tɔɲɔni ye tɔɲɔni min n'o ka bon ala ka dɔ fara kɔnɔ boli kan Allahu akbar labila Lukumana a denkɛ tɔgɔ ye ko Sarana dɔ ko ye den tɔgɔ ye ko Mishkam dɔ ko k'a tɔgɔ tun ye Anam bon ale a den n'a muso fila tun ye kafiri ye a ma wuli a b'u waaju f'u silamɛyara Dawuda ta ko fɛn Lutu ta o muso sara kafiriya kan Nuhun ta o Nuhun muso ani Nuhun denkɛ olu fila sara kafiriya kan a y'a ta waaju dɛ nka sɔrɔ ma sira sɔrɔ ala ko cogo di anw masa ye adamaden ladi n'a fa n'a ba ye an ko adamaden ma i hakili to i fa n'i ba la i fa n'i ba kɛ dugawuden y'u ye bon fa ni ba ye min k'i ye n bɛn'o ɲɛf'i ye hamalatuhu ummuhu adamaden ba y'a kɔnɔ doni lafulenya kan ka da lafulenya wɛrɛ kan den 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 wolo ani ka taa s'a dabɔli ma sin na o ye san fila kɔnɔna ye an ko den e ka barika da ni Alahu taala ye e ka barika da i fa n'i ba ye aw bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ bɛ ka na ne Alahu taala de ma nka o wasayina saba de bɛ kuranɛ kɔnɔ a saba bɛɛ jiginna maa fila de la kelen ye Saadu bun Abi Wakasi ye tɔ kelen ye o ye Abubakar ye. Bon, Saad bun Abi Waqas saba in bɛɛ n'i b'a kɛ i bɛ se k'a fɔ kunun an ka ayi an tɛmɛna yɔrɔ kan bi yɛrɛ an tɛmɛna fɔlɔ in kan bi an bɛ se k'a fɔ an y'a to an k'an ta n'an bila dɔn i y'a faamuya sisan an bɛ ɲini ka hijibu fila bɛ ɲini ka dafa i y'a faamuya an donnen bɛ sumuni laban kɔnɔ hijibu filanan na ahan. Ba Banjugu Gaku de y'a bila ka na bandi bandi primature la Saad bun Abi Waqasi denmisɛnnin min fɔlɔ donna silamɛya la maa wolonwula fɔlɔ min kɔnna ale b'u la ale a donna silamɛya la a y'a dogo a ba la fɔlɔ a y'a dogo a ba la bari a ba o ye Abu Sufiyana denmuso ye Abu Sufiyana o de ye Makankaw ka général ye o denmuso den y'ale ye a y'a dogo ba la fɔlɔ a y'a dogo nka dugawuden kun don a ma sɔn muso ka a ba ka dumuni di ba ma a muso ka a ba ka dumuni ta ka taa d'a ba ma a ma sɔn o ma a ko ni den o den y'o kɛ ko i muso b'i kɛ dangaden ye n'i sɔnna k'i muso bila ka taa i ba ka dumuni di i b'a i muso kɛ dangaden ye a bɛ i muso b'i kɛ dangaden ye i ba yɔrɔ parce que don dɔ la a kana fɔ musokɔrɔnin tere jugu ye nin sɔɔri kana turu ba kɔrɔ a b'o fɔ n'o fɔra ba bɛ kasi ba sɔn ka fɛn fɔ ye ko n'i y'a fɔ sisan nin den don a bɛna furu sa n kosɔn ale ko ko muso tɛ muso tɛ o manamanakan fɔ ale ba ma abada ni dumuni mɔna ba ta bɛ sigi n'a nana a b'i labɛn a bɛ ba ka dumuni ta a bɛ foli kɛ a bɛna dumuni sigi a yɛrɛ b'i sigi o bɛ baro kɛ a bɛ baba an ka dumuni kɛ sisan wa ne ba ko a bɛ nin ko ji a bɛ jiminɛn daminɛ ba b'a tɛgɛ ko jiminɛn daminɛ tɛ filan fɔ y'a ye musirikuya t'o ye a filaman o tɛ biriya ye parce que lebu bɛ jurumu bɛ dɔw bɛ jurumu na foyi t'o yafa adamaden ye o n'a ɲɔgɔn dumuni minɛn daminɛ ji daminɛ ninnu ni dumuni minɛn daminɛw o de b'o yafa denmuso npogotigi denmisɛn ncinin npogotiginin ninnu o ɲɛfɛla yeli n'i y'a ye dɔrɔn jurumu don ka sɔrɔ maa ncinin musoman ta o yeli foyi t'a yafa minɛn daminɛ mɔgɔ ye ani ka bolo tɛ minɛn daminɛ mɔgɔ ye o de b'o yafa. Ayiwa u ye dumuni daminɛ sa u ye dumuni kɛ tile fɔlɔ a taara tile filanan dumuni u ye dumuni kɛ a taara tile saba u ye dumuni kɛ a taara a ko n bɛ se ka fɛn ɲɛfɔ n ba ye sisan parce que u bɛ dumuni kunna dɔrɔn baro ka di bɛ yɛlɛ a bɛ kuma fɔ ba bɛ yɛlɛ kuma fɔ ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ kuma fɔ bɛ yɛlɛ a ye to kɔrɔ a ko n ma dɛ a ko ne taara Muhamadu sɛgɛrɛ a y'a sɔrɔ lɔgɔma min talen ba bolo ba y'i jɔ i bolo jɔ fɔlɔ ɔhɔn i taara Muhamadu sɛgɛrɛ mun kɛra n ba ne limaniya n'a ka la ilaha illallah ye a ye lɔgɔma bila minɛn kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ k'a bolo konkon o yɔrɔ bɛɛ ɛ ka wuli n'i ko k'a bɛ ji ta ka d'a ma n'i bolo mara an ka ji la dangaden kɛlɛ daminɛ n'o ye a y'i tɛgɛ ko n tɛ kelen f'i ye n tɛ kelen f'i ye n tɛ kelen f'i ye n'i ma taa Muhamadu ka kuma in segin a ma ne t'i ka dumuni dun n tɛ sigi i ka suma kɔrɔ wa n tɛ ji min a wulila yɔrɔ bɛɛ ka bɔ so kɔnɔ ka n'i sigi tile la makan tile den na ka b'a bolo minɛ dangaden bolo bila a tora sigilen a tora sigilen funteni bonyana funteni bonyana minnɔgɔ bonyana a ɲɛnaminina a bɔra ɲɛnamini na a kirina ka bɔ ka bin a binna dɔrɔn den y'a ta k'a ladon suma rɔ a y'a don suma rɔ tuma min a ye ji sumalen nati ka k'a kan fo k'a suma sumalen n'a hakili tigɛra a ɲɛma tigɛra A wulila k'i sigi, a wulila k'i sigi, a ko n ba, an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. N ba, an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A ko n ba, Ala ko ko a den ka fɛn fɛn k'a bangebaga ye, n y'a bɛɛ dɔ k'i ye. Ala ye min fɔ, Ala fana ye min fɔ ne ye ko ne ka sɔn Mamadu la, a y'o min fɔ, ne sɔnna o ma. O ma bɛn ma, n m'i jagoya. E ko sa ko ne ka bɔ. N ba, n b'a f'i ye, n'a sɔrɔ ni 100 b'i tɔgɔ la, ni 100 n'o b'i tɔgɔ la, min b'i la sisan, o ka sa, i k'o saya kɛ. I ma ji min, i ma dumuni kɛ, i ma don suma rɔ, o ka na ni filanan ye, i b'o fana saya kɛ. N sigilen bɛ k'i lajɛ. N ba, sabanan bɛ na, o bɛ don, i b'o saya kɛ. Tannan bɛ na, 20nan bɛ na, 50nan bɛ na, 70nan bɛ na, 80nan bɛ na, 90nan bɛ na, 100la bɛ na. 100 ka na, i y'a faamuya? 100lan bɛ na, i b'o saya kɛ. N ba, ne tɛ kafiriya. N ba, n'i bɛ ji min, ji min. N ba, n'i bɛ dumuni kɛ, dumuni kɛ. N ba, n'i bɛ don suma rɔ, don suma rɔ. N ba, ne kɔni tɛ kafiriya. La hawla wala quwwata illa billah. Wa alaikum salam. Ba n ba, n saya kɛ k'a ban. N ba, ne tɛ kafiriya dɛ. A bɛɛ, i b'a bɛɛ saya kɛ ɲɛna k'a ban. Tɛ kafiriya ni. N ba, n'i bɛ ji min, ji min. N ba, n'i bɛ dumuni kɛ, dumuni kɛ. N ba, n'i bɛ don suma kɔrɔ, don suma kɔrɔ. Ne kɔni tɛ kafiriya. A sigilen, a sigilen kan, i sigilen de kɔrɔ k'i daburu sama mɔrɔ. Ɛɛ, a ka mɔdenw ma, a ye na ji di yan. Dangaden in b'a fɛ ne ka sa, ne tɛ sa sisan. U kana ji di ale ma. A y'a sɔrɔ a y'a da a da a daburu sama fɔlɔ. A ye ji minɛ k'o min, a ye dumuni kɛ. Ɛɛ, muso de b'a den fɛ kojugu. Muso b'a den fɛ kojugu. Ɛɛ, u ye tile 1 dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, a tɛ sɛgɛ fila la. A ye tile 2 dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, a tɛ sɛgɛ fila la. Tile sabanan sa, a ko a ba, a den ma, ne ko Muhamadu yɛrɛ ka fɛn in ye jumɛn ye dɛ? Muhamadu ka fɛn in ye jumɛn ye? A ko n ba, ko fɛn kelen tɛ o. I b'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A ko nin dɔrɔn de la? Ko nin dɔrɔn don. N'o banna dɔrɔn, e kana nkalon tigɛ, e kana jo bato bilen. Nin y'a sɔrɔ selifana seli ma na fɔlɔ, lansara seli ma na fɔlɔ, fitiri seli ma na fɔlɔ, safo sɔgɔ seli ma na, fajiri seli ma na, seli kun tɛ yen. A sɔrɔ ta ka tugu den kɔ. Allahu akbar. E ko den. Ɛɛ, n'i ye wari sɔrɔ, i bɛ yɔrɔ min, yɔrɔ maa faso yɛrɛ de, o de tɔgɔ y'i ka jaga diyɔrɔ ye. I faso, i faso de y'i ka jaga diyɔrɔ ye. Bon, komi e bɛ yan fɛ yan, ɛɛ, Segu, o ye Bamakɔ de ye. Ni Bamakɔ ka surun, a bɛ ko ye Bamakɔ. Tuba, a bɛ ko ye Bamakɔ. Karawani, a bɛ ko ye Bamakɔ. Badamba, a bɛ ko ye Bamakɔ. Ninnu bɛɛ ni Bamakɔ ka surun. Dɔnnibagaw ye min fɔ, nin bɛɛ ye Bamakɔ de, parce que han, i bɛ mɔgɔ ci sɔgɔma sisan, sani midi saba sɔrɔ, a tigi sera. O bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, ni tile 3 taama tɛ don i n'a cɛ, han, o bɛɛ lajɛlen, i bɛ dugu min na ye, a bɛɛ ye kelen. N'i ye wari sɔrɔ dɔrɔn, i ka jaga, fantan minnu bɛ yen, b'a d'u ma. Ni minnu bɛ yen, a bɛ dɔ di yankaw fana ma. I b'a filɛ, minnu bɛ yen, n'olu fan ka fantanya ka bon, i bɛ caman bila ka taa di yen ka sɔrɔ ka di yan. N'o tɛ sa, ni kharij al-mamlaka, i bɛ jamana min kɔnɔ, n'o kɔkanna don, komi maa min bɛ Kodowari sisan, i ka mɔgɔ bɛ Bamakɔ yan, n'i ye wari sɔrɔ, i bɛ wari dɔ di, jaga dɔ di yen, i bɛ fantan minnu bɛ yan, i bɛ dɔ ci ka na d'olu ma. Walima i ti taara Makan, i ye wari sɔrɔ yen, n'i bɛ jaga bɔ ka di yen nɔ, i bɛ jaga dɔ di yen ka taa, i b'a caman bila ka na n'a ye ka na di yan. Komi Makan alimami, n'u bɛna, jagaw kun b'u bolo ka na di mɔgɔw ma. Makan alimami ye jurali minnu kɛ, o ni jaga caman dina ka na n'a ye ka na di mɔgɔw ma. Ɔ, nka nana o don, minnu b'u ka action kan, o y'a olu de bɔra a kalama. Mɔgɔ tɔw ma bɔ a kalama, sɛnɛkalani ma bɔ a kalama, tijanika ma bɔ a kalama, kadirikalanni ma bɔ a kalama. Aa e wa Allahu akbar. In jahadaka, ni fa ni ba y'i wajibiya ni ma an tushrika, k'i ka filankafoya bɛ kɛ ni ne Ala ye, ma fɛn na dɔnniya ma kɛ laka i ye bihi ni fɛn min ye, kana sɔn ka tugu i fa ni ba kɔ, i fa ni ba jɛɲɔgɔnya diɲɛ rɔ yan ni ɲuman ye. E ka nɔminɛni kɛ sabila man, maaw ka taa sira la, maa min seginna ilayya ka na ne ma ni batoli ye. O tɛmɛnen kɔ, aw bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ o bɛ ka na ne Ala de ma. Ne bɛna aw kibaruya bima, ni fɛn ye aw kɛra taamaluna, a bɛ fɛn min baara. Bɔn, Nabilayi Lukuman sa, an donna ale, an b'ale ka kisa kɔnɔ. A ye a den waaju ni waajulikan caman ye. O waajulikanw na, a bɛ wajibiya an ka dɔ fɔ aw ye o la, parce que ejibu 2 sɔrɔla n bolo ka ban. Ejibu 2 sɔrɔla, o ye bi ta hakɛ ye. Alors, an b'a fɛ ka tile minnu ta k'olu bɔ a la, olu ta tɔ de ɲinitɔ don sa. N'o tɔ ɲinitɔ don, n'o sɔrɔla, parce que bi ye kalo tile 19 ye, sini ye tile 20 ye, 19. An ye hijibu, an donna a tɔ tora hijibu 19 fana ye. Kuranɛ tɔ tora 19 ye. 20 na, an y'o daminɛ, an filɛ o laban de la. O tuma, Nabilayi Lukumana y'a den wele, a ko: ya bunayi, ya n den, ittakhidi taqwa Allah, e ka Ala ɲɛsiranya minɛ, tijaratan, k'a kɛ jagokun ye. N'o kɛra, ya'tika ribu, tɔnɔ bɛ n'i ma, min ghayri bida'atin, n'a ma kɛ ni marchandise sama ye. Sharha di nin ma k'a fɔ. يا بني اهدر الجنائز. Taa sudon yɔrɔw la, wala tahduru al-ursa, kana taa kɔɲɔkɛ yɔrɔ la. A ye taa ye o. Amadu Jara ye min fɔ de ye tiɲɛ ye. Fa inna al-jana'iza, k'a dɔn janajaw, tudakkiruka al-akhira, olu bɛ hakili lajigin lahara kɔ. والعرس. Wal ursa, kɔɲɔ, yushihika dunuya, o bɛ diɲɛ miɲɛ don i la. Ya bunayyi, yan den, e kana kɛ n'i dɛsɛlen bɛ ka tɛmɛ ni dununkɔrɔnin kan, dununkɔrɔ min n'a bɛ mankan ci maaw la dugutila fɛ, k'a sɔrɔ e n'a ye mun ye dalen bɛ i ka dilan na, i bɛ sunɔgɔ i ka dilan kan. Ya bunayyi, yan den, لا تؤخر la tuakhiri tawbata, kana tubi yakaro. فإن الموت I k'a dɔn saya يأتي a bɛna adamaden ma baghtatan, cungani de la. يا بني Ya bunayyi, yan den, لا ترعب la targhab, i kana kanu, fi wuddil jahili, jahili fɛ teriya kanu o nege minɛ. فيرى Fayara, jahili bɛna ye, annaka, k'a fɔ e ترى i bɛ jɛ amalahu, n'a ka baara kɛlenw de ye. يا بني Yan den, اتق الله sira Ala ɲɛ. ولا ترى الناس Wala turi ولا nasa تري الناس kana yira maaw la أنك k'a fɔ e تخشى k'i bɛ sira Ala ɲɛ. Mɔgɔ tɔw k'i bonya o kosɔn n'i ka Ala ɲɛ siranya kosɔn, وقلبك ka sɔrɔ i dusukun فاجرا o ye dusukun halakilen ye. يا بني Yan den, ما دمت ma nadimta ما ندمت i tɛ nimisa abada ala samti daden kan n'i ma ko i tɛ nimisa o kan bala ka فإن tu fiyewu. الكلام I k'a dɔn kuma إذا كان idha kanat tuma min ni kuma kɛra من فضة warijɛ ye, فالسوء daden kun bɛ kɛ min zabin sanu ye. يا بني Yan den, اعتزل sharra, e k'i yɔrɔ janya tɔɔrɔ la كما يعتزل kai ma ya taziluka آه كما mɔgɔ tɔ tɔɔrɔ yɛrɛ k'a yɔrɔ janya i la. للشر I k'a dɔn tɔɔrɔ خير tɔɔrɔ kosɔn خلق kulika o ye tɔɔrɔ da tɔɔrɔ de kosɔn. يا بني Yan den, عليك a b'i ma bi majalisil ulama, i ni dɔnnibagaw ka barokɛyɔrɔw ye, e واستماع ka taa lamɛnni kɛ كلام الحكماء kodɔnnaw ka kumakan lamɛn. فإن I لله k'a dɔn Alahu taala يحيي القلب ale de bɛ dusukun saniya, a dusukun ɲɛnamaya, alimɛyita, min ye dusukun salen ye بنور الحكمة ni ko, dɔnni nɔɔrɔ ye. كما يحيي I n'a fɔ الأرض cogo min يحيي الأرض n'a bɛ dugukolo ɲɛnamaya, min ye dugukolo su ye, بوابل bil matar, ni sanjiba ye. فإن I k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ كذب n'i ye nkalon tigɛ, sahaba ma hu wajihi, i ɲɛda ji bɛ taa ka bɔ ye. ومن Mɔgɔ ساء o mɔgɔ saa khuluquhu, n'i jogo juguyara, كثر عمه ka sɔrɔ a ka mɔgɔ i ka hami bɛ caya. Wa naqlu sukhuri farakurun donni u b'u dayɔrɔ la o ka nɔgɔ min ifhami man ka tɛmɛ maa lafaamuyali kan alima maa min lafaamuyali kama ya n den tursil rasulaka kan'i ka ciden ci ni kodɔnbali kana dari k'i ka ko ciden ye hakiman n'i ma kodɔn sɔrɔ kodɔnna sɔrɔ i yɛrɛ ka kɛ rasula nafsi i yɛrɛ ka ciden ye ya n den la tunki amata ghayrika i tana ka jɔnmuso kan'o furu faturisu banika i b'i denw tiɲɛ ta huzunan fujununa tawila min ka jan ya n den ala nasi zamanu waati dɔ bɛna maaw ma la taqarru fihi aynu halimin maa muɲunen tɛ ɲɛsuma o waati la ah oui o waati bɛna diɲɛ kɔnɔ maa muɲunen tɛ i tɛ ɲɛsuma ya bunayya ya n den barodaw barodaw t'u lajɛ i yɛrɛ ye k'i ɲɛna ta u la i yɛrɛ ka ɲɛna yeli ma n'i ye baroda min ye yuzikaru fihi Allah n'u bɛ ala tɔgɔ fɔ ye masa min ka bon n'a se kɔrɔtalen bɛ i fajilisi e k'i sigi olu nɔfɛ i k'a dɔn e n'a y'a sɔrɔ i bɛ sigi tuma min n'i kɛra dɔnnibaga ye yanfa'uka ilmuka i ka dɔnni b'i nafa n'i kɛra ghabiyan jahili ye o n'i kalan wa in yatala Allah n'ala nana ye masa min ka bon n'a se kɔrɔtalen bɛ u kan n'a ka hinɛ ye o hinɛ n'i sɔrɔ maa olu nɔfɛ ya n den kana sɔn ka sigi fil majlisi baroda la baroda min la yuzkaru fihi Allah ta'ala tɔgɔ bɛ baroda min na masa min ka bon n'a se kɔrɔtalen bɛ i k'a dɔn e n'i sigira yen ni n'a sɔrɔ n'i kɛra dɔnnibaga ye i ka dɔnni t'i nafa n'i kɛra jahili de ye yaziduka o b'i jidi ghabawatan jahiliya la o bɛɛ tɛmɛnen kɔ n'ala nana yin ye o kan nin bɛɛ kɔfɛ bi saktin n'a ka funu ye o n'i sɔrɔ maa hun nɔfɛ ya n den la yakulu ta'amaka kana sɔn maa si ka dumuni dun illa latqiya'u fo n'a kɛra ala ɲɛsiranya jɔnw ye wa shawir n den ka shawuru ɲɔgɔnya kɛ i ka ko ko taa shawuru ɲɔgɔn kɛ al ulama taa dɔnnibagaw fɛ i ka taa ɲɛf'u ye ya n den i k'a dɔn diɲɛ min filɛ diɲɛ ye baji ye ba in ka dun kosɛbɛ n'a sɔrɔ maa caman tora baji in nɔ min ka ca safinataka e k'i ka kurun kɛ diɲɛ kɔnɔ taqwallahi ala ɲɛsiranya ye wa hashuha i ka a walen kɛ limaniya ye biha ni Allahu taala ye i ka i ka a jufa i bɛ jufa min kɛ k'a jufa i ka jufa kɛ wakali ala Allah Allahu taala ye a dɔrɔ e i na kisi ya n den i k'a dɔn ne ye Lukumana hamiltu jandala ne ye farakurunbaw ta n ye nɛgɛkurunbaw ta ne ma foyi ta asqala n'o ka girin maa kun min jari su ye ka tɛmɛ sigiɲɔgɔn jugu kan wa zuqtul mararata n den ne ye fɛn kunamanw nɛnɛ kunaman bɛɛ n y'a bɛɛ nɛnɛ falam azuq ne ma foyi nɛnɛ min ka kuna min alfaqri ka tɛmɛ fantanya kan ya n den i k'a dɔn dɔɔni ajlasatil masakin a ye misikinɛdenw sigi masakɛdenw sigiyɔrɔ la ya n den tata'allamu ma kana fɛn dɔnniya ɲini fɔlɔ i tɛ min dɔn hatta ta'mala f'i ka taa baara kɛ bima ni dɔnni ye i ye min kalan k'o dɔn a ko ya n den n'i y'a laɲini an tuwakhiya rajulan k'i bɛ cɛ dɔ k'i balima ye k'a k'i jɛɲɔgɔn ye baara dɔ k'a la min b'a funu fɔlɔ sani n'a ka k'i jɛɲɔgɔn ye fa in ansafaka n'a y'a n'a tilen n'i ye a funu tuma a k'i teri ye wa illa n'a ma sɔn ka tilen i yɛrɛ kɔlɔsi a la ka n'a k'i teri ye ya n den i k'a dɔn e kabini don min n'i bɔra i ba dɛbɛ la ka na diɲɛ kɔnɔ istadbartaha i y'i kɔ don diɲɛ de la kabini o don i ye lahara de ɲɛsin i ɲɛsin lahara de ma sa fadarun du min e tasiru i bɛ ka taama ka taa du min ma o de ka surun i la ka tɛmɛ du ka tɛmɛ du kan e i bɛ wuli anha ka bɔ du min ma ya n den awwid lisanaka i nɛn deli ni ka to k'a fɔ allahumma ya ma aghfir li ka yafa ne ma fa inna lillahi sa'atin. I k'a dɔn lɛri dɔw bɛ Ala fɛ. La turaddu tɛ dugawu lasegin o kɔnɔ. Ya n den, n bɛ min gɛlɛn i ma wa dayina ani juru n bɛ juru de juru ta de gɛlɛn i ma kana juru ta. I k'a dɔn juru zillu nahari tile bɛ dɔgɔyama don wa hamu layili ani su bɛ hami don. N'i ye juru ta tile fɛ dɔgɔyama b'i kan su fɛ i bɛ si ka hami. Ya bunayya ya n den arjillah e ka Alahu taala jigiya jigiyali la la yujri'uka min t'i jafariya ka da kuta kan wa khafillah n den siran Ala ɲɛ siranyali la la yu'ayyisuka min t'i jigilatigɛ kabini a ka hinɛ la zalika min al-mawa'id ka taa nin n'a tanaw ma a ye nin wajulikan fɔ a den ye. Allahu akbar an ka taa. Allahu akbar. Kadaka an tɛmɛn'o kan. Ya bunayya ya n den i k'a dɔn koɲɛ in taku ni juguman kɛra mithqala habbatin fɛnkisɛ ɲɔgɔnɔ ye kabini bɛnɛkisɛ la a ka kɛ fi sakhiratin a k'a sɔrɔ a bɛ farakurun kɔnɔ walima a dogolen ka kɛ sankolo wolonwula kɔnɔ walima a dogolen ka kɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ yati Allahu Allahu taala bɛ na biha n'a ye. Nin ye moriw ka fɛn tunnen na yɔrɔ dɔ ye yati biha Allah inna Allah i k'a dɔn Allahu taala ala ka hali hinɛ maa ma masa ye ko dogolen dɔnbaga don. Ya n den aqimi salata e ka seli jɔ e ka mɔgɔw yamaru bil ma'ruf ni ɲuman kɛli ye e wanha e ka mɔgɔw fadaniya ka bɔ konko kɛli ma e ka sabali fɛn kan asa fɛn min b'i sɔrɔ waajuli sira fɛ sabali i k'a dɔn n filɛ ka min f'i ye min azmil umuri ko minnu ni adamaden tigɛlen b'a kan k'i tɛ fɔ a kɔ fiyewu o y'olu dɔ de ye. N den kan'i kaman jɔ linnasi maaw la i tama kan'i taman jɔ maaw ni maaw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'i ɲɛ bɔ la k'i taman si u ma i kan'o kɛ. I kana taama fil ardi dugukolo kan ni jangamu ye i k'a dɔn Allahu taala la yuhibbu kulla mukhtal jangamuba kelen kelen b'a la t'o kanu maa min kɛra wasobagaci ye maaw kan e ka cɛmancɛ kɛ n'i bɛ taama taama nɛmɛ nɛmɛ i kana teliya i kana sumaya waghdud i ka datuguli kɛ i mankan na maa n'i bɛ kuma maaw fɛ i mankan majigin i k'a dɔn mankanw na sɔn kɔni o de ye fali mankan ye a bɛ bali kɛ n'a ko waa f'i ja bɛ bɔ ni denmisɛnnin dalen bɛ sunɔgɔ a bɛ girin ka wuli n'a y'a fɔ dɔrɔn wulu sa fa donn'o la mankan in bɛ bɔ o duburi de fɛ. Allahu akbar yali i m'a dɔn wa k'a fɔ Allahu taala alam taraw jamu de don alam taraw yala aw m'a ye wa k'a fɔ Allahu taala ala ye fɛn bɛɛ kolo aw ye fɛn bɛ sankolo wolonwula la a ye fɛn kolo aw ye fɛn bɛ dugumakolo wolonwula la ani wa asbaga ni'amahu a y'a ka nɛɛmabaw dafa aw ma nɛɛma kɛnɛ kan ta n'o y'a k'i da k'i cɛɲɛ k'i sinfonw dakɛɲɛ ani nɛɛma sokɔnɔta ka ala dɔn d'i ma ala dɔn o de ye nɛɛma bɛɛ lajɛlen dan ye ni adamadenw y'o dɔn o bɛ dɔn ni dusukun de ye o ye sokɔnɔta ye maa i bɛ maaw la a tigi bɛ sɔsɔli kɛ ala ka diinɛ la n'a ma kɛ ni dɔnniya ye n'a ma kɛ ni kanansira ye n'a ma kɛ ni kitabu ye kitabu min ye kitabu nɔɔrɔ ye tuma min n'u ko olu ma tabi'u ma aw ka tugu fɛn kɔ ala ye fɛn min jigin o b'a fɔ o kuma bila natabi'u ma anw bɛ tugu fɛn de kɔ an y'an fa fɔlɔw sɔrɔ alayhi fɛn min kan ala ko cogo di yala u bɛ tugu u faw ka sira kɔ hali ni sɛtanɛ kɛra yad'uhum a bɛ ka fa ninnu wele ka taa sayiri jahanama so ka lazaba ma mɔgɔ bi n'i y'i yɛrɛkun di ka taa Alahu taala ma a y'a sɔrɔ e i kɛra ɲumankɛbaga ye ni la ilaha illallah fɔli ye b'a to o tigilamaa ye minɛni kɛ bil urwati ni juru ye min fuganin bɛ ka mɔ. Wa aqibatul umuri, ko bɛɛ lajɛlen ko laban a bɛ segin ka taa Ala de ma. Mɔgɔ min n'i kafiriyara, ya Muhamadu, tigilama ka kafiri ka n'i fujunu o seginyɔrɔ o bɛ ka na anw masa de ma. An bɛ n'o kibaruya ni fɛn ye, u ye fɛn min baara. I k'a dɔn Alahu taala alimu, Ala ye dɔnni masa ye ni kɔkɔdisi dunkɛ ye. Anw masa bɛ kafiriw damu diɲɛrɔ yan tumani cini, n'o ɲɛnamaya wagatinin ye. O tɛmɛnen kɔ, an bɛn'u hitaji ka taa lahara, ka taa lazaba ma walidin, lazaba min n'o ka girin. Walayi, n'i ye dugukolo kafiri bɛ ɲininka ko jɛni don n'o ye sankolo 7 da, a ye dugumakolo 7 da, bɛɛ lajɛlen bɛna f'i ye Alahu, ko Ala de y'a da. Ya Muhamadu, a f'u ye sa, alihamudu, tanu o bɛ Alahu taala ye dalilu jɔlen kɔ aw kan. O kuma bila a sara kafiri sɔn caman bɛ yen, o tɛ la ilaha illallah fɔli wajibiya dɔw yɛrɛ kan. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Fɛn bɛɛ sankolo 7 kɔnɔ, fɛn bɛɛ ye Ala ta, n bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ. I k'a dɔn Alahu taala wa Ala tigɛtigɛ, ale de ye masa kaarilen ye, tanu masa don. A mana kɛ fɛn min, fɛn bɛ dugukolo kan, kabini yiri la, a o bɛɛ kɛra kalimu ye ko mɔgɔw ka sɛbɛnni kɛ n'o ye. Baji bɛɛ lajɛlen, o ka kɛ baji ye sira jɔnw ɲɛ tahiba de komi i n'a fɔ aw siran ye cogo a yɛrɛ ko n'a i hɔrɔn ɲɔgɔn ɲɛ ni hɔrɔn ye.